من الشيطان الرجيم. بسم الله العظيم وبوجهه الكريم وسلطان القديم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ولامبدو أمبي أوفو مالكونا أني مالكوكا نيه أني أنكا إمسون كنا نوي سيكوني دونغو ale walanda di kɛnɛ ye seko ni dɔnko min bi kuma an ka dɔnni kɔrɔw kan fo ka na se dɔnni kuraw ma. ala tɔgɔw nafa min b'o la, yiri minnu bɛ kungo kɔnɔna la nafa min b'olu la, dantanfɛn minnu bɛ yen sokɔnɔtaw ani kungo kɔnɔtaw nafa min bɛ min na ni k'o ta k'o la ɲɛnɛmaya yɛrɛya kɔnɔ k'o walawala adamadenw ye. cara an na se ka nafa sɔrɔ an ka dɔnniw na ka se ka ko dɔ yɛlɛma an yɛrɛ ye ka kɛ ko dɔ ye. o hukumu kɔnɔ bi an ye fɛn fila ta aw ye. fɔlɔ o ye kɛnɛya ye, mɛ kɛnɛyaw fana sugu tɛ kelen ye. cɛw ka sokɔnɔna problɛmu an y'an sinsin ale kan kosɛbɛ, sabu kuma minnu bɛ se an ma, furu minnu bɛ sa o sababuya la ka kɛ foyi t'o la. e ye wari sɔrɔ i taara miliyɔn caman bila banki la, miliyari caman bɛ banki la, mɛ furu yɛrɛ n'o ye i ni i furu ɲɔgɔn cɛla ye, lasabatili tɛ o la so kɔnɔ n'o ye furu kun ye. fɛn jumɛn de b'o lasabati? o ye cɛ yɛrɛ ka kɛnɛya sɔrɔ furu kun yɛrɛ yɔrɔ la. an y'an seko kɛ, an y'a ɲɛɲini. Alahu Taala mana latigɛ kɛ ma o ma harijigɛ ye, n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ i b'i yɛrɛ sɔrɔ, i bɛ bɔ a problème kɔnɔ. k'i sigi k'i bolo fila da i sen kan, ne ye nin kɛ ma ɲɛ sɔrɔ a la, n ye nin kɛ ma ɲɛ sɔrɔ a la, o t'a to k'e bɛ solution sɔrɔ bilen o. kuma dɔ la yɛrɛ n'i ka ko kalifa dɔnnibaa min ma, n'a ye ko daminɛ ɲɔgɔn fɛ, a ye kelen kɛ ka d'e ma, o ma bɛn sababa ma. kana fara o dɔnnibaa modèle la tugu a la. a tɛ kɛ ni kɛlɛ ye, a tɛ kɛ ni mankan ye. kuma bɛɛ bɛ sira kura kan, a bɛ adamaden ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ ko tɔ bɛɛ ɲagami i bolo ka taa. a bɛ komi mɔgɔ min n'i ye kɔlɔnsen daminɛ, kɔlɔn bɛna se ji ma wagati min, e ko nin kɔlɔn in fara bɛ nin na kojugu, i y'o bila, i taara dɔ wɛrɛ datigɛ, e bɛ tila wa? i tɛ tila dɛ. o tuma n'a problème bɛ maa o maa la, n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Alahu Taala ta kɔfɛ, i b'i yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ a dingɛ kɔnɔ. o kɔ tɛmɛnen kɔfɛ, bi an bɛna kɛrɛnkɛrɛnli kɛ ka kuma dantanfɛn dɔ kan n'a bɛ fɔ o ma ko tɔnkɔnɔ. ma caman bɛ tɔnkɔnɔ ye, dɔw yɛrɛ y'a kɛ fɛn kɔniba ye,
mais adamaden ka nafolo sɔrɔ fo mɔgɔw k'a fɔ alhamdulilayi kunu karisa kun bi ta mais bi a bɛ ala ka nɛɛma kɔnɔ hɛrɛ b'a la anw ye kodɔn ka sɔrɔ an ka maakɔrɔba minnu b'a baara kɛ u tun bɛ tɔnkɔnɔ de kɛ k'a nafolo sugu baara k'a di adamadenw ma tɔnkɔnɔ ye fɛn kabakoma ye i b'a tiɲɛ yɔrɔ jumɛn tɔnkɔnɔ maralen bi maa o maa bolo k'a bɛ ko kalama su ɛri dɔ bɛ yen n'i taara k'i bɛ taa tɔnkɔnɔ ɲini sulu kɔnɔ i bɛ fɛn wɛrɛ de ye i tɛ tɔnkɔnɔ in ye dɛ i bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ transformera a kɛra dugumafɛn ye très généralement a bɛ kɛ goromofin de ye o tuma na fɛn min bɛ yɛlɛma k'a kɛ fɛn qualité wɛrɛ ye o fɛn bɛ se ka adamaden ka ɲɛnamaya yɛrɛ fana yɛlɛma k'a bila lahalaya wɛrɛ la min y'i sagoya ye parce que ale bɛ se k'a yɛrɛ bila a yɛrɛ sagoya la nafolofin kiri dɔnkɔnɔ baaralen k'a d'i ma a b'a lase jɔ ma o ye jumɛn ye i bɛna mun kɛ i bɛna alahu ta n'i ye alahu ta ala tɔgɔ yɛrɛ ye kelen pewu de ye alahu kɔfɛ fɛn o fɛn b'o kɔfɛ ala tɔgɔ ko la a bɛ fɔ o bɛɛ de ma ko sifatulahi sifatulahi sinon ala tɔgɔ yɛrɛ ye kelen de ye alahu n'i ye diɲɛ dɔnnibaa sɛbɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko ala tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye jumɛn ye nin kelen de don ala tɔgɔ ye nin ba hakɛ in ye nin kɛmɛ hakɛ in don o tɔ bɛɛ ye sifatu de a bɛ fɔ olu de ma ko mankutu ala la mankutu ala la ala tanuni tɔ in bɛɛ y'o de ye o tuma o alahu in diɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de b'o bolo ni n'a bɛ fɔ o ma nafsu o b'o de bolo ruhu o b'o de bolo diɲɛ yɛrɛ bɛ alahu de bolo mɔgɔ min ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ nafolo ɲini na a ma nafolo sɔrɔ fo ka na ale yɛrɛ jigi tigɛ k'a sigi e yɛrɛ min fana bɛ ka nafolo ɲini n'i ye nin lamɛn kan k'a dɔn i kan ka min kɛ sabu bɛ k'o la dɛ bamananw ko n'i ye ba dɔ ye ka dɔ bin dɔ kɔ sɛmɛyɔrɔ ka ɲi e k'i sigi e ni dɔ ye jago daminɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ miliyari kɔnɔ bi tiɲɛ don ala ka sɔnni don mais ale t'a ka sabu f'i ye dɛ ni tɔɔrɔ ganilen yɛrɛ b'a ɲɛɲini n'i y'o de ye o sani k'i sigi k'a k'a tigi hasidiyali ye k'a kɛ dabalijugu kɛlen a la ko fo a ka kɛ i ye ko fila ye o ye fugariya ye dɛ ni fugari yɛrɛ tɛ sɛbɛkɛla yɛrɛ tɛ dabalijugu kɛ maa la so o b'a dɔn nin y'a ɲini cogo min k'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ se k'a ɲɛɲini k'a ɲini ten k'a sɔrɔ cɛya de bɛ kɛ ten o tuma i bɛna mun kɛ i bɛ tɔnkɔnɔ jɛman pasi ɲini n'i ye tɔnkɔnɔ jɛman pasi sɔrɔ i bɛna papiye jɛman ta i bɛ Allah i b'a sɛbɛn a kan siɲɛ 100 ani siɲɛ 74 n'i ye nin hindu bɔ a bɛ taa bɛn ala tɔgɔ dɔ de ma o fana bɛ Alahu wɛrɛ di i ma ala tɔgɔ kelen tɛ nin hindu bɛ bɛn ala tɔgɔ 2 de ma
comme an bɛ Allahu kɔnɔ tɛna don o Ala tɔgɔ fila in kɔnɔ n'i ye nin sɛbɛn ni adadu la i bɛna mun ɲini yiri dɔ bɛ u b'a fɔ a ma ko sana fɛn dɔ bɛ falen sana na u b'a fɔ a ma ko sana bɔlɔ i b'o dɔɔni ɲini ka sanumugu dɔɔni ɲini ka warijɛmugu dɔɔni ɲini suruku kansi dɔɔni n'i m'o sɔrɔ i bɛ so tendasi dɔɔni ɲini i bɛ na ni nin labɛn k'a kɛ sɛbɛnden fitinin ye k'a don tɔnkɔnɔ in da kɔnɔ n'i y'a don a da kɔnɔ i bɛ n'a da k'i ka haju bɛɛ fɔ a kan ka sɔrɔ k'a kantigɛ n'i y'a kantigɛ kunkolo in i bɛ taa ale di tulikɛlaw ma u b'a tu i b'a kɛ sɛbɛnden ye ka bila i kun n balimakɛ n balimamuso n'i ye nin kɛ ne m'a fɔ i bɛ diɲɛ bɛɛ dan dɛ mais i niyɔrɔ diɲɛ na i t'i fɔ o kɔ fiyewu dɔnnibaaw yɛrɛ fɛ lahara sɔrɔli de ka gɛlɛn diɲɛ sɔrɔ man gɛlɛn dɔnnibaaw fɛ kɔrɔ bɛ kuma la dɛ n bɛ segin a kan dɔnnibaaw fɛ lahara sɔrɔ de ka gɛlɛn mais diɲɛ sɔrɔli man gɛlɛn dɔnnibaaw fɛ kan'i kamana gan o tuma nin y'aw tulo arijɛgɛ ye e min ko i bɛ k'a ɲini i m'a sɔrɔ dayɛlɛlen ye nin ye ala k'an bɛ sababa ma sɔlu ala rasul